k'a se ka client caman na bitigi la. Client. Awɔ. A kɔni ma ka feere a ma baara. A ma baara qualité fɔ. Ayiwa. Dɔ fana ko tailleur quoi. Parce que comme ko lemurukumuni bila sigi ta ɲɛ ma ale ta ye tailleur ko de ye quoi. Fana juguya fanfɛla a bɛ sɔrɔ. Juguya ça fait mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu. Ne ye juguya min fɔ. Tailleur ko t'o la foyi t'o la yiri ɲini i k'i ko. I y'a faamu wa? Mais ne de ko mɔgɔ bolo fɛn dɔw de bɛ yen moteur ma fɛnw. Moteur ma fɛn. Machine fana y'o ye kɛ. Hali ni ma ji kɛ k'a ko. N'i y'a su finikolo la k'a jɔsi. O tɛ wa? Moteur ma fɛn ninnu o bɛ to k'olu de dabali k'u tiɲɛ a tigiw bolo. N ko n'o b'i la i bɛ sigi golo de ɲini ka lemurukumuni ɲini. Mais o fɛ n ka moteur ma fɛn bɛɛ taa tɔgɔ ma kelen kelen o bɛɛ tɛ se ka fɔ o. I y'a faamu wa? Sinon ne ye ka nin min f'i ɲɛna nin ne ye ka min f'i ɲɛna cɛ dɔ ye boulangerie usine dilan. Boulangerie tigi dɔw tɛgɛ sigi a kan han. Karamɔgɔkɛ ka minɛ bɛɛ kura san ka bɔ Europe ka na mais i b'a fɔ ko a nana minɛnkɔrɔw de san daba naani na yan k'a dilan. A ko foyi ɲɛ tɛ ka sɔrɔ usine dɛ boulangerie dagabana. Karamɔgɔkɛ don dɔ la ala y'a kalo ɲamakala ninnu dɔw bɛ nafa b'a dɔw la. Awɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nafa bɛ ɲamakala dɔw la dɛ. Ɲamakala dɔw bɛ tile ka na buyi kun paga. Walahi. Ne ka ɲamakalakɛ dɔ bɛ yen o taara a y'a fɔ o ɲɛna min kɛ ko ko i hakilila tigɛ. A ko mɔri dɔ bɛ n bolo Bamakɔ Gɔna. A ko n'a y'i ka machine sɔrɔ dɔrɔn a k'a bɛ wuli. Ka cɛ a ko k'a kuma réseau kan cɛ ko réseau kan mɔri ninnu. A ko réseau kan mɔri ninnu a ko ne hakili b'i mago yɔrɔ ɲini. U nana Ibo ne lamɛnba waso tɛ. Ni nana ne tɛ yadanji ne tɛ yɛrɛ bonya ye mais maa sɔn t'a yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ komi ne a bɛ ni kuranɛ cɛ de bɛ i bɛ wari ci ne ma miniti 5 ne b'i ka wari segin ma n gale n'ale kuranɛ na ne de y'o ye ne mago tɛ dafɛn na o sira kan fiyewu a ti ne na quoi parce que ne mago ɲɛnen don k'a sɔrɔ i tɛ quoi mais adamadenw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de u nana min kɛ ne ka ɲamakalakɛ nana n'a ye a nana ne ye min kɛ a ko wayi ko k'a bɛ to ka ne ka video ye ko a t'a lajɛ sa ko mais ça fait kuma bizarre fɔ cogoyani dɔ la ka tɛmɛ ten quoi ne dun tana y'o ye ne ye fila de ye n bɛ to k'a ka fɛnw ye fɛn kan ne ko n ka mabɔkɛ ma n ko karisa e nana ne nin ye a ka fɛn jumɛn a ko bɔ ko a ka usine safi a ye minɛnw kura de san ka na mais bilahi kabini a nana wari min donna usine na o ma sɔrɔ a la a dun y'a bɛɛ minɛ kura ninnu karamɔgɔkɛ bon ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ se k'a ka baara kɛ mais ne t'a ka baara kɛ ko karisa wala ne ka fɛn filakɛ wala ko ayi n ko ne t'a ka baara kɛ ko mun na n ko parce que e bɛ ka na ni min yɛrɛ ye a ma da ne na quoi walahi awɔ a ma da ne na ko ko non k'o tɛ ko komi ko mɔgɔw de cayara n ko non mɔgɔw cayara e ma ne ye réseau kan ka na koyi ne ka mabɔkɛ de nana ni e ne ko ne ye réseau kan ka na i bɛna fɔ ko mɔgɔw cayara kɛ mais mɔgɔ de nana ne e bɛ tila ka na i sigi ko bon ko i dalila ka ne ye ko mais k'i ma fɛn kɛ sa ko kabini y'i bolo kɛ tan dɔrɔn ne t'a kɛ a ye yafa ɲini ne fɛ a ko bon ko n bɛ yafa ma ko walahi ko ale de dekunna a ko walahi ko ale de dekunna ne ko ko bilahi ale taara boulangerie minɛ kura bɛɛ san farajɛla ka na n'a ye a ko nka kabini a nana kabini boulangerie in sigira 20 y'ale da kɔnɔ haramu ye machine de tɛ baara kɛ ni yan tiɲɛna bi sini yan bɛ tiɲɛ ni yan tiɲɛna bi sini yan bɛ tiɲɛ ne ko a ma n k'o ka nɔgɔn ne ko a ma n m'a bɔ a ye taa sugu la ka taa sigi golo san ka na o taara o san ka na lemurukumuni ladɔ bɛ n yɛrɛ bolo n y'a d'a ma o y'a k'a la n ko i ka minɛnw a ye taa bɛɛ ko ne nin ye a k'a kɛ a bɛɛ a ye taa nin kɛ ji la a k'a ka minɛ bɛɛ ko a taara a ko n ka bi a sanama sanilitigi dama min bɛ jɔ ka buru ta a ka pâtisserie n'a ka boulangerie la o ka ca na o dalilu dɔ de dilen filɛ e ma ne m'a fɔ moteur ma fɛn kelen komi ne ye chauffeur ka juguya place de fɔ ka sɔrɔ ka fɛn in tugu o la mais a kɔrɔ tɛ ko a tɛ se ka kɛ ka moteur ma fɛn wɛrɛ kɛ i y'a faamu wa ala k'an bɛɛ sɔn a ma Mamadu faamuna o don an balimakɛ dɔ ko mɔgɔ dɔ ka dɔ bɔ kaso la ka o bɛ se ka kɛ cogo di hors antenne ne t'olu fɔ réseau la question tigi ninnu ta fɔ dɔw ko jagɛlɛya fura la jagɛlɛya fura yɔrɔ dɔw bɛ to k'a fɔ ko ne ja ka gɛlɛn ne ja man gɛlɛn dɛ
jagɛlɛya de tɛ kelen ye diinɛ kuma na n'o nana dɔrɔn siran tɛ ne na te o te parce que ne ye Ala dɔn ka ban quoi mago tɛ fɛn wɛrɛ la diinɛ ko sira kan mais jagɛlɛya dɔw bɛ yen furudimi de bɛ mɔgɔ dɔw la estomac o bɛ jatigɛ banbali bila mɔgɔ la kuma dɔw la f'i b'i kɔfilɛ ko mɔgɔ dɔ b'i kɔfɛ o b'a kɛ dɔw bɛ yen o kelen tɛ se ka k'u ka so dɔw bɛ yen o kelen tɛ se ka taama i y'a faamu n'o n'a ɲɔgɔnna bɛ la i bɛ bubaka bɔgɔ ɲini bubakaw ka bɔgɔ termitière ni ma cogo dɔ nin fɛn cogo la fɔ cogo la i laban ka na taa kɛ cimetière tɛ dɛ termitière i y'a faamu i b'ale ɲini k'a daji n'i y'a daji i b'a ji min n'i y'a ji min jatigɛ min b'i la a bɛ taa nin ye hakikaw dɔ ye i y'a faamu mɔgɔ min bɛ to ka sira Mamadu a y'a mɛn wa ayiwa bisimila dɔrɔ ka ɲininkali bɛ wa e ma ɲininkali nin sɛbɛn de ɲininkali min sɛbɛnna o ye fɛn de ye ale fɔ joona ne bɛna bila de koyi ne sɛgɛnnen don ne bɛna bila dɛ mura bɛ n na